Amidu ni an don ka ya bi kunnafoni a fanba o bɛna boli jamana in kɔnɔ ko kan sa ko minnu ni an b'a kuma o ta ni ka sigi kunnafoni fanba bɛna boli olu kow de kan o dɔ la an bɛ bonyamasigi kɛ fɔlɔ sigi min n'o kɛra Bajɛnɛ ka lɛfɛ tɛmɛnen o sigi nɔ kan a bɛ ye k'a fɔ ko maliden u sɔnna k'u jɔ yaasa i bɛna ye k'a fɔ Mali kɔnɔ ko ka dilan wa ko ka ɲɛfɔ bawo bi fɛn min bɛ se ka maliden kisi ka Mali kisi o ye kibaruyaw jɛlen k'o ta k'u jɛnsɛn tiɲɛ kan dicogo min ni bɛɛ b'i yɛrɛya la o sira kan an ka sɔn ka ɲɔgɔn minɛ k'an disi kɛ tata ye ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ n'o tɛ an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tiɲɛnikɛlaw u faɲana bi m'an bila nin fɔli la n bɛ nin fɔ don min na o y'a sɔrɔ a ko caman bɛ dibi la Wagadugu Sunikɛ Denba Dukɛrɛ ninnu olu tun tɛ se ka ye o don o y'a sɔrɔ a ka bi dibi la mais minnu bɛ yeli kɛ dibi la olu tun b'a dɔn min bɛ fɔ la awɔ kɛ maliden sigilen don bi a kɔnɔdɔ filila o bawo ale tɛ kɔn ko ma koyi diɲɛlatigɛ ko bɛ kɔn ale ma de o de kama sanga ni waati bɛɛ san kalo 12 ale bɛ kulo de la dɔrɔn woyi wonba de ale kɔni bɛ kule dɔrɔn wa a bɛ kulo ko da fɛ ko minnu yɛrɛ tɛ kamalenkɔrɔ yɛrɛ bɔ a si n bɛ mɔgɔw bɔ a si o la sa an bɛna foli kɛ o la Amidu k'o se jama ma o la an b'an pan calaki an bɛ taa n'an y'an pan o la an bɛ taa fɛn bɛ tali kɛ Mopti Mopti a bɛ ye k'a fɔ sa a tajiko a kuma kɔni cayara polisiw ka ɲɛmaa n'o ye n t'a dɔn ko le directeur je sais pas a bɛ fɔ cogo jumɛn na ko ni polisiw kɔni ka ɲɛmaa Mopti mara kɔnɔ o bɔra o kuma na a bɛna fɔ a ka kuma ye m'u tɔɔrɔ a ye m'u tɔɔrɔra ayiwa an tɛna kuma ale ka ko kɔni kan mais an bɛna min fɔ dɔrɔn o de ye Mopti tajiko a tɛ sɔrɔla o ka bɛn cɛ ma nka a tɛ feere yɛrɛ fɛnɛ station datugulen fɛnɛ don fɛnɛ a bɛ tali kɛ maa min na n'o ye Ibrahim Nasire na ale ye conseil régional de la jeunesse tuma n'a bɛ ye k'a fɔ sa o tɔgɔ la n'o ye sifinkulu Mopti mara kɔnɔ u ka jɛkulu min n'o wele k'a fɔ ko CNJ o tɔgɔ la sa olu kɔni wulila ka laseliw dɔ kɛ laseli minnu kan ni an bɛna an da don la ka walawali kɛ ka kɛɲɛ ni gɛlɛya min ni o bɛ nin tajiko in kun kan Mopti mara kɔnɔna na hali bi an bɛ to Mopti mara kɔnɔ a bɛ ye k'a fɔ ko an jɛɲɔgɔn an balimakɛ n'o ye Kɔmɔna Mete min y'a faamu k'an filɛ nin wagati min na nin ye ko n'i ye bɛɛ lajɛlen to a gɛnfɛn bolo ko dɔ ta bɛ kun la ale nana ɲɛsin min ma o tɛ dɔwɛrɛ ye koyi o de ye ko gɛlɛya min bɛ ale sigida mɔgɔw kan kumana sa fɛn kɛra la o fɛn ma k'a la o ale kɔni na a gɛlɛya ta k'a jɛnsin yaasa diɲɛ maa ɲumanw olu ka se ka wuli k'u jɔ o siratigɛ la an nana ye k'a fɔ tilegandire dire fɛ u nana bɔ n'a ye k'a fɔ ko Mopti kɔnɔ kɛnɛyasoba min n'o bɛ wele k'a fɔ ko Sunɛli Dolo o kɛnɛyaso ko kuran tɛ yen o senfɛ dɔw wulila k'a fɔ ko fɛn bɛ tali Kɔmɔna Mete la ko nin ye fasodenjugu gbɛrɛ an ko subahanallahi la ilaha illallah Allahu akbar wala hawla wala quwwata mais n bɛ se ka min f'i ɲɛna n bɛna min faamuya ko la quoi parce que i b'a dɔn ko taa fan de tɛ maliyɛn na bilen ala nana kɛ o kolokan barika nana don la ko 300 n'a kunkan fɛ o nana bɔ ko yaasa kuranko o bɛ se ka to c'est pas possible tilegandire dire fɛ a yira k'a fɔ ko maaw dɔw fana nana ye k'a fɔ ko dɔw bɛ gɛlɛya kɔnɔ Mopti mara kɔnɔna na a bɛ gɛlɛya dan kuma b'u la minɔgɔ b'u la ko commandant Mente ale tɛ yɛrɛ wolo commandant ye ne se ale ye commandant Mente de Mopti ko ale ye laseli kɛ Moptikaw fana wulila baɲumankɛlaw wulila ka taa balo ta k'a d'olu mɔgɔw ma Hamidu an tɛna o fana jɛnsɛn dɔw fana k'o lamɛn u k'o fara u ka walandaw kan k'a fɔ ko jukɔrɔni sigibaga ninnu an bɛ kɔgɔ b'u kan o baara siga la fɛ an bɛ kɔgɔ ye an b'a b'u kan an ka taa ayiwa n'an bɔra yen sa fɛn bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ an balimakɛ n'o ye Haskebe
o mais ale ras ale fɛnɛ tɔgɔ ale fɛnɛ ras dɔ ye dɛ ouais ras kebe parce que ras kebe dama gede ya ras kebe min ye mahamadu jara ye ni ale bɛ i bɛna ye k'a fɔ actuel media ale b'o ɲɛnamaya o senfɛ a yira ko ɲina a y'a kanu ko k'a lakɔrɔli ta ka ɲɛsin sifinkulu ma minnu ni olu dɔw bɛ se ka labɛn sini ma sinikɛnɛ ma ka kɛ kunnafonidila jolen ye et puis sibiridenw an tun bɛ palais la culture la yaasa olu ye kalo saba baara min kɛ lakɔrɔli sira fɛ et puis u ka taa sɛbɛn d'u ma sɛbɛn min bɛ o ko la sɛbɛntiya an tun b'o kɛnɛ kan min sɔrɔla o kɛnɛ kan n'ala sɔnna an na walawalali k'o fɛnɛ na. Walasa an bɛna fɛn bɛɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ manisɛgɛ nana ye ko malikaw an tɛ bɛn ko la n'an bɛnna ko la o de bɛ an lafiya n'o tɛ n'an ma bɛn ko la an bɛ sɔn ka sɛgɛnɛ donc n'an ma bɛn ko la an bɛ taa an yɛrɛ don ko la ko minnu bɛ yen nɔ n'u warakali bɛ na gɛlɛya de a bɛ kɛ gɛlɛya kikikiki walasa a yera ko maliko kɔni ta kelen don sa an bɛ ɲɔgɔn na kiri la ye filɛ ni galama mana ci ɲɔgɔn na an bɛ ɲɔgɔn na kiri la de kiri o kiri ɔ kiri yɛrɛ dun tɛ ban mali kɔnɔ yan wa a ti ban wa a ti ban wayi o siratigɛ la a bɛ ye ko nin dɔgɔkun in kɔni min filɛ nin jɔlen ye kiriw bolo dalen don sa o kiri fɔlɔ dɔ bɛ se ka kɛ maa ye jumɛn ta ye o ye Musa Mara l'ancien premier ministre awi ale nana k'a don bɛrɛ la min jalakilen don a la ko atteinte au crédit de l'État ayiwa sisan kɔni i b'a dɔn n'i ko kɔni b'o fɔ kuma bɛɛ ayiwa dɔw b'a fɔ ko ka jamana lagosi sariya m'o fɔ dɛ sariya ko de ko ka kuma fɔ kuma min a dɔ la n'a bɛ ye k'a bɛ se ka jamana ka juru sɔrɔli k'o gɛlɛya awɔ kɛ walima ko kuma de don min bɛna jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na walima ko min ye walima ko i kuma fɔ min ye jamanadenw kun kari ɲɔgɔn na ko Musa Mara ka jalaki filanan fɛnɛ ko a bɛna kɛ i n'a fɔ a y'a ɲini ka a bɛ i n'a fɔ ka bawuli dɔ sigi sen kan n'o ye ka maaw su ka kɛ fanga kan ayiwa sisan kɔni bi ko kiri bɛ cybercriminalité la ayiwa an tɛna ɲɛfɔli k'o fɛnɛ na Amidu o tɛ hali bi sa a bɛ ye k'a fɔ ko kiriko min n'o bɛ tali kɛ an ka jamana kɔnɔ a bɛ ye ko bɛrɛbɛrɛtɔn olu kɔni ka baara ko ɲɔngiri olu ko fu sirilen o danna pewu k'olu ci ka bɔ n yɛrɛ de karima bon a yera ko kiri tigilamɔgɔw olu kɔni damakasi sɛbɛn nana don olu yɔrɔ a bɛ nali fɔ maaw fɛ sa minnu n'olu ye sɔnnadonna n'u kɛlen don ka wuli k'u jɔ yaasa o ko in bɛ cogo min na ko ka bɔ o cogo la o la a bɛ tali kɛ k'a fɔ ko an ka jamana kiriso min n'o bɛ tali kɛ sigida fɔlɔ kiriso la ale kɔni nana jaabi kɔrɔw bɔ min b'a yira k'a fɔ ko kiri in kan ka taa bila jamana a kiri sanfɛ kirisoba kɔrɔ n'o ye cour suprême ye et kuma ko k'a sɛnsɛn ka taa n'a ye jamana kɔnɔ i bɛna ye k'a fɔ an ka kiriso min n'o ɲɛsinnen don sɛgɛsɛgɛli walew ma jateminɛ walew ma ka ɲɛsin an ka jamana sigi kanba ale koɲaw waleyali ale koɲaw bonyali ma et kuma o kɛra fɛn bɛ sigida fɔlɔ ta ye o la sa a bɛ ye ko sigida wɔɔrɔnan olu fɛnɛ nana kiri kɔni kɛ sa o kiri senfɛ a bɛ ye ko solondɛnnaw minnu ye kiri tigɛla solondɛnnaw minnu n'olu bɛ k'a ɲini k'a fɔ ko fɛɛrɛ ka kɛ ka sariya wuli ayiwa olu ni jamana na ɲɔgɔn sɔrɔ kiri la kiri min na kuma o tanyana kosɛbɛ o la sa ko n'ala ka diya ye a bɛ tali kɛ mercredi don na le 1er octobre tarata don octobre kalo tile fɔlɔ n'o tɛ kalo nata ye o tile fɔlɔ ko o jaabiw e kuma Amidu an tɛna an da yɛlɛ ala o fɛnɛ kuma kɔnɔ yanni o jaabi boli cɛ min bɛ sen na o ka ɲɛfɔ jama ɲɛna e kuma la sa a bɛ n'a fɔ ko bilo nata n'o bɛ tali kɛ sitidon na n'o bɛ tali kɛ i bɛna ye k'a fɔ kalo kɔrɔ tile fila ko fɛn bɛ tali kɛ kiri la min bɛ tali kɛ Biton Mamadi Kulubali ka taa se fo Mulayi Keyita ma ko olu wulilen don kiri fɛ sa walima wulilen don kiri la min bɛ tali kɛ fɛn bɛ tali kɛ pôle national de lutte contre la cybercriminalité damakasi sɛbɛn min donn'u nɔ kan ko wagati min na a fɔra ko ka d'anw sigi a bɛ i n'a fɔ an ka jamana kɔnɔ partout ka ko la bɛrɛbɛrɛ tɔn ka ko la walima tɔn minnu ni olu bɛ lamaga kɛ bɛrɛbɛrɛli fɛnɛ sira fɛ n'o ye a fɔ ma ko mouvement à caractère politique ko senfɛ ko Biton Mamadi Kulubali o ni Mulayi Keyita k'olu ye ko kɛ komi ni sariya b'a ɲini k'a fɔ a dɔ la ayiwa ko u bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ a ko la o kiri o fɛnɛ bolo dalen don kalo kɔrɔ tile fila an na dɔɔnin fɔ o fɛnɛ na tugun o la an b'an calaki ka taa an ka jamana kɔ kan n'an sera ka nin bɛɛ sɔrɔ k'o fɔ bi a da la an n'an ɲa
mais est ce que nin bɛɛ na se ka fɔ parce que jamana in kɔnɔ yan bi an bɛ dumuni ko bi ko cayara ni da donna kelen na dɔrɔn o kelen bɛ dayɛlɛ ka dayɛlɛ ka dayɛlɛ ka dayɛlɛ ka dayɛlɛ chaque cas est une âme chaque cas est un autre cas dans chaque cas il y en a un autre cas non sira tununa sira tununa sira tununa ci wala sabi ye kana tara jamana kɔ kan Alassane Dramane Ouattara ale kɔni k'ale cɛ bɔ ye wa jamana kantigi kalata ko de bɛ senna fɛn min tali kɛ Cikɛnija Fakoli ale kɔni ye laseliw kɛ sa min b'a yira k'a fɔ ale fɛ ko tɛ Alassane kɔni ka taa nin cɛ bɔ in na ko bawo a dɔra farafinna kɔnɔna na yan nɔ a 4e mandat n'a 3e mandat ko k'a bɛɛ bɛ wolo fɛn kelen de la yan a kɔ bɛɛ ko a kɔ bɛɛ farafinna kɔni an na dɔ fɔ o fana na Cikɛnija ka laseli kɔnɔ ayiwa an n'a lajɛ sa ka bi ta kuru yan n'o tɛ kunnafoni kɔni ka ca parce que la Guinée ko olu ka jamana sigi kanba ko a bɛna fɔ sisan diɲɛ kɔni kɛra o yɛlɛmali ye ko Corée du Nord ni Burkina Faso ka jɛɲɔgɔnya o kumaw fana bɛ yen mais an bɛna olu bɛɛ to n'Ala ka jɛ sini na sa an bɛna peut-être a dɔ la an dɔ fɔ min na o ye ko Nicolas de don wa Nicolas Sarkozy o Nicolas Sarkozy min nana ta don an ka Sahel jamana kɔnɔ k'a yira ko kiri kɔni wulila a nɔ kan sa k'u y'a ɲangi kumana san 5 o kaso ayiwa san 5 kaso an bɛna lajɛ sa o fɛnɛ jalakili min binna kan o bɛ tali kɛ fɛn minnu na an n'o walawala an ka bi don kibaru o kuma o wolo o sanfɛ Amidu ne b'an bolo bi k'a fɔ faso jama ye